ji min bɛ bɔ musow la n'a ɲɔgɔnnaw fɔli maloya ko b'o la mais a tɛ ɲa fɔli ko inna la yastahi min al-haqq ala tɛ maloya tiɲɛ bangeli la no seminu ko dɔw b'a fɔ ko maloya tɛ diina la a y'a ko tɛ a fɔ cogo ɲuman ye i k'a fɔ inna la yastahi min al-haqq ji min bɛ bɔ muso la u b'a fɔ urtubatul mar'a ou bien infirajat o ji sugu dɔnnikibaw ka ɲɔgɔn sɔsɔba de b'a la ji a tɛ bɔ sugunɛ bɔyɔrɔ la a bɛ bɔ denso de la o ji sugu dɔnnikibaw ko a bɛ bɔ denso de la a bɛ musow dɔ sɔrɔ musow dɔw ka ɲininkali nana ne yɛrɛ ma la ka caya fɔlɔ u ye ɲɔgɔn sɔsɔ est-ce que ji in sɛnɛyalen don ou bien ji in sobilen don kuma sabatilen y'a yira ji in sɛnɛyalen de don o ji sugu a tɛ bɔ sugunɛ bɔyɔrɔ la a bɛ bɔ denso de la ji in sɛnɛyalen don n'a donna fini yɔrɔ min ou bien n'a donna farikolo yɔrɔ min a sobilen tɛ foyi t'a la i n'a bɛ se ka sali o dɔnna bon filanan ji in sɛnɛyalen don o sabatira o de ka kɛnɛ est-ce que ji in bɛ saliji tiɲɛ la a bɛ saliji tiɲɛ ba sɔsɔ tun ko bune usemini de ko a tɛ saliji tiɲɛ mais bune usemini tɛ buntemiya de don buntemiya ka kuma fula bɛ ji in na al-ikhtiyarat fil ikhtiyarat aka kitabu dɔ bɛ fil ikhtiyarati a ko ji in tɛ saliji tiɲɛ ibn taymiya mais aka kitabu majmu' fatawa a ko ji in a bɛ saliji tiɲɛ jamhuru taara fa min fɛ a taara jamhuru ka kuma fɛ o la mais ibn seminu b'a ka ji in sɛnɛyalen de don a ko mais a bɛ saliji tiɲɛ ji in sɛnɛyalen don a ko mais a bɛ saliji tiɲɛ wala ko dɔw y'a danbe ka taa ale ma yɛrɛ ko ale ko ji in tɛ saliji tiɲɛ ko ayi tigiw ma ka kuma de faamu ale ko a sɛnɛyalen de don ani a tɛ saliji tiɲɛ kuma kelenw tɛ mais a bɛ saliji tiɲɛ kuma sahalen ɲɔgɔn de ni ji in bɔra muso la a sɛnɛyalen don o ka kɛnɛ filanan ye mun ye yala bɛ saliji tiɲɛ a tɛ saliji tiɲɛ sɔsɔli bɛɛ bunu seminu ko ale dɔnnikiba min yɛrɛ ye min ko a tɛ saliji tiɲɛ dɔnnikiba tɛmɛnenw na ibn hajam o ko a tɛ saliji tiɲɛ ikhtiyarat fiqhiyya buntemiya fana sɛnbɛra la ko a tɛ saliji tiɲɛ mais majmu' fatawa jamhuru ye min fa sɛnbɛra o la ko a bɛ saliji tiɲɛ donc kuma sahale ji bɛ saliji tiɲɛ ibn seminu ye min fara ka fɔ n'a y'a sɔrɔ ji in kɛra muso dɔw ma komi bana wagati bɛɛ a bɛ muso min nɔfɛ ni ji in dumera a bɛ muso min nɔfɛ wagati bɛɛ e ka kiiri bɛ kɛ komi al-mustahada salli wagati i bɛ saliji ta saliji talen kɔfɛ fo ka t'o salli fɛn o fɛn bɛ bɔ i la silamɛya sariya jɛra ko a tɛ ka saliji tiɲɛ wala n tun bɛ tɛnbɛnw kɛ ka nin de fɔ kunun ka dɛrɛsu kunun ka fatawa yɔrɔ la bon ko mɔgɔ min ke tun bɛ haramu baara de la e ka baara tun ye e ka nafolo sɔrɔ haramu de haramu baara ye nafolo haramu baara i tun bɛ de la ka nafolo sɔrɔ bon i nana i b'a fɛ ka tubi ka bɔ la i kan ka kɛ mun kɛ n'a y'a sɔrɔ i tun bɛ haramu baara min na i tun t'a dɔn de ko haramu don ni tubu nani ma nafolo in bɔli tɛ i kan wa man antaha falahu ma salafa parce que iriba yɔrɔ la ala ko ni mɔgɔ min ni riba wajuli nani ma ko a haramuyalen don e tun t'a dɔn i y'a kɛ mais i y'a dabila min tɛmɛna i bolo haramu min tɛmɛna k'a sɔrɔ i t'a dɔn ala ko i ta ye n'a tigi tun t'a dɔn ko haramu don a ye minnu baara o kɔfɛ a nana dɔn ko haramu don a bɛ tuubi ka bɔ la dɛ mais nafolo in bɔli a bolo o t'a kan mais mɔgɔ min e tun bɛ haramu baara in kɛ wagati min e yɛrɛ b'a dɔn cɔ nin ye haramu de i ye ala de sɔsɔ k'a kɛ mais ni ala ɲɛ siranya nani dusukun kɔnɔ o la ani limaniya ni tuubira dɔnnikibaw ko ɲuman ye mun ye i ka nafolo in bɔ i bolo i ka dɔn hɛra siraw dɔ la i ka kisa ma mais Ibn Qayyim bɛ kuma dɔ fɔ ya an porta bala kosɛbɛ a ko mɔgɔ min
ale nafolo bara haramu da tun mbado ko haramu yere do de mais ni atubira sanana fonye nanko ewa ika tubi ibe nafolo mbe boy bolo de balo chogo wore tale fana bolo ni alama faraka na to haramu na de parce que bafo ni ne ni nafolo bonne be balo chogo de wala bun kaymu ko ola amba fo tigiye donc hakke min ni ewa ika wajibi dulolembe hakke min na ube ka mananku otan nafolo na ato ikire nyinola ika hakke tom ire bolo minni ika balo e ube minni mananku e botala ato ibabo e bolo pour anka tigi kanu kata tubuma ambe ninde fo atigi ka kibar yalla bon o dokom ale mo dota kabila kabara ke yorola ko abasara mais ale ya aye jate bo perdi donna ni aya afana banna ka tigi sara fembala wa fembila ni dara mo la kabila bara la ibasara na fulu min tiana bolo a tinya togo de belaje parce que dana ya de dara kay dara la de ni ko ni dara mo la o de ta doni ko ko al yadul aminatu la yudmanu ko dara bolo la de ki kan na fulu dola ko ni on na fulu tinyana atigita sara de tinya togo de belaje ni jate bora na donna na fulu tinya togo min fulen ni ale de ya dara ayen na fulu ke togo de la amanka ke o togo la ube afaratula kankan na fole mara chogo de la mara chogo la ode ya to achinyana uko karasa ika faratu be na fole chinyalila ube ika yada be na fole chinyalila wala ika na folo sarali de baka eba le sara eka juruba la ika na folo sarali baka menu ko nin na folo chinya chogo ashete nin na koy ala rede kala tige ninye binni de nana la kala tige de nana ma faratu ama yada na folo in sarali taka ale ka sara min be e ka sara dama bon ko ni almami be jamanye mo min be teme sapanu nyogonche kiri juman bala nyinin kali fula de nyinin karani nye folo bon ni almami ko ni be jamanye almami de jama ka suturai mogo min ni nana de nyabe jo yoro la yoro dola abe daga ikateme sapaunye ikata joye basitola men ni mogo mi darwani hajute ka fo sutura almami sutura kateme jamanye parce que do nube teme nyakoro abu wasu kasalila ni darwani hajute kana to kateme mogo nyakoro parce que abu wasu kasalila men ni darwani do hajude do nana wodo de be yoro dola safala iba fe kato datu be nana ko fe nyabe jo yoro de la iba fe kata ite mena safaw koro bashitika ewa atemena ufana munu nye koro safala fenta awula alimami da yaw kasuturai bashitola nyinin kali fulana konni mugo yere kelembe salli kateme ale ka kasali nye koro latige junubu jumambala o chiden ko akonni teme bagan لو يعلم المار بين يدي المصلى ما جاء عليه لكان أن يقف 40 تيدن كو كوتمي بغا كسالي بغا نيكرولاتيكي جنوب من بي إيكا على نيتومبو دو يتومبي جو بيناني وكو أبي هريرة لما تيلي بيناني أكو أبايتو كالو بينا أكو أبايتو مانا أكو انتادو مانا انتادو نانا نيرو ويدولا سامبيناني itumbe jo ite anye korola tige misali nye korola juma na ya soro mogo minye sutura ka yere la katemana ka sutura ci junubu odela ni mogo minye sutura ka leyela ete mina sutura inde kofe masali nye korola tige katemana ka sutura ci ye sali nye korola tige nindela awa nin tigi fana ciden ko ni mogo ni ye sutura ki yere la ni mogo nana ko abi temeni ka sutura ce asali na ma so akele setane de batigi nofe me kele sigu mindo fana mogo ka fama akorote kito sallila ka nyogo mina mana do fara ka sagilika
la nyini ode bon ni nyede ni sutura be mo minna kana temena ka sutura ce ni temena ka sutura ce ci de ni lunjunu bu min fo obika ewa atiga dagara akisagi ci de ni wala ku ni shetane de be no fe nyogon no fe mais ni mo temena ka sutura ko fe fo ito ola e ka salinye koroloma tige junubote alela kuma torero juma ni mo mi sutura ta alela sisa ede sallira e faratura e ma sutura te ewa e ka salinye korole yoro juma sisa do ko kon nungonya saba ko i jo yoro ni kata nungonya saba inyefe ko ni min temena o koro ni nye korola tige me na temena o kofa mi nye korola tige tume bunu semira mlara yin kuma nunu fa ko munu yen nin fo de la tenila ko nungonya saba de la tala ako kuma salenye minye munun ko ni suturate mola kanye korola yede i jole sien fula be yoromi ani ni i tentru duguma i tembe da yoromi i tenda yoro ani jole sien fula jo yoro o franche da i korola o franche da kanye korola kuma salena ube na ya sorubi kasali debenka ube na ya sorubi salli tapi kai ka tapi hake o yinye korola ni suturatila ni mugo min ko abena teme o franche ni nyogonje asagi mais na temena o kofe kata kana sagi parce que faratura suturatila inya korola isujuru yoro ni sem fula jo yoro de ube ni bi kata pe min kai kata pe hakke ni mugo min ko bena teme ola asadi bon ni mugo min temena ola de fana junubu batigila mais na temena o kofe kana fo iba sagi parce que suturate ela inya korola ya ni hakke min fode donc oye mugo min ma suturate ayrela donc sal e watteme baga be sekake e wad fuko haw ko teme baga do be sekake junubu tala salli baga junubu bala teme baga do be sekake salli baga do be sekake junubu tala me teme baga junubu bala ko cogodi salli baga fule ni e nana salli misiri teme yorowla e fana de ya dabo kama salli yoro be misiri kono e be sekata salle moti kenye korola tige piyon be misiri kono be sekata salli kinyesi piye do ma moti nye korola tige salli kofe mugo ka boyoro misiri da etara joyere ka salliye ni mugo min nana katele haju ba bola yinye korola tige junubu ta lela de e min tara salli sirala junubu edel kenta leka be temede ewa junubu be teme baga fana la yoro me junubu te salli bagala salli baga fana sallira yoro de la teme yoro chaman be a kofela be yoro were be e teme baga fana be se ka teme e nana kitugo har niste ewa ama suturake e nani kitugo ka sallinya korola tige junubu be fana la parce que le fana sallira yoro la teme yoro be e bolo e be se ka tana kofela e be se ka tani yoro were ka teme ka sorima nye korola tige ola ona tabe ni e nani tugo ka nye korola tige junubu be eteme baga fana la ninna junubu te salli baga la ninna parce que yetu kanye korola tige donc don ko bawo ninde fo salli nye koro tige wula bon konni do be teme salli baga nye koro men nu hakli jigina nu yadu tenu be saga ayi ni sagira temeli kera fulay ni tunta do de eteme na ko fe eteme to de itemelen ko fe yaro janni be salle be continue kata ite sagi tuguni bo yoro be mo fen sababe ni ulu temena ni ka sutura che ube ni sutura tila nyinye korola min fo ni nu temena parce que ulu bu ka salli tige yere de sagi ka salli takurade mo to temeno fen to temeno nu ulu temena salli baraji jen na khasira me ka salli machiya ibe se ka continue mais sababe nu lu ko ni temena ni ka sutura che ube winye korola tige sutura tila salli tige rade muso min bali wayara ani ewa ulu fima ani fali ciden ka sa sahlen nana nunun kelen na temena ni ka sutura che ka salli tige ki salli nya korola tige ube sutura tila ya ni korola min fo sujuru yoro ni sem fala nyogon ewa ndo yoro temena wala salli tige ka saga kai ka salli tige rapeo anko muso bede muso e bali ko hari yere ka muso bede do alayhi salam
iwo lota yiwa ko muso de ko ulu u y'a le do furu la furu tun man di ale mais u y'a diyagoya cɛ dɔ nana ale furu la ale furulen kɔfɛ ale bolila o kɔfɛ a nalen u ye furu bɔ yala i da bɛ ale la wa i da b'a la a bɛ i da sigi n'a y'a sɔrɔ furubɔ in kɛra a cɛ de y'a bila a b'a ka kalobɔ 3 de kɛ n'a y'a sɔrɔ kudu'u de kɛra wari de sarala cɛ k'a bila o kuma sahalen ye hayidu kelen de hayidu kelen n'a y'a sɔrɔ fasiku de kɛra ni sariya bɛ sariya fana de ye fasiku kɛ o fana ye hayidu kelen de mais n'a y'a sɔrɔ furu bɔra ni cɛ de ko ɲa bila o ye kalobɔ 3 de ko dɔ ko ale tun bɛ ka jaka bɔ ka a jate tubabu kalo de la mais a nana dɔn min y'i ka jaka n'i b'a bɔ a bɛ jate farafin kalo de la ko sisan ale bɛ kalo dɔ de jate minɛ ka jate minɛ u bɛ mun dɔn ayi tubabu kalo la i tun b'a bɔ hakɛ min na yɛlɛma farafin kalo t'a la bi sisan an ko tubabu kalo ye mun ye bi sun ye mun ye 18 tɛ yan donc arabu kalo ye mun ye ala ka kalo in jate ye mun ye an ko joli 5 tɛ su in ɲa bon ni e delela n'i bɛ tubabu kalo ayiwa a tan ni 7 bi tile in kɛra 17 de ni e tun bɛ e laada la tubabu kalo 17 de i b'i ka jaka bɔ a bɛnna farafin kalo tile joli ma naani donc i b'a kɛ nin kalo tile 4 ye dɔrɔn a bɛ kɛ o cogo de la a tun bɛ farafin kalo tubabu kalo hakɛ min na dɔrɔn a bɛ farafin kalo min na dɔrɔn a bɛ bɛn hakɛ min na dɔrɔn i ka jaka yɛlɛma farafin kalo in ka hakɛ la dɔrɔn ko ale ko ka muso ma ko a bɛ daraw kɛ kogow la ka so pari ni daraw ni tapiw ye ko ale ko muso ma man ɲi ko muso ma so ka bila ko delila b'a la wa taa se ye musilimu ta kɛ ciden nana ka bɔ taamayɔrɔ la don dɔ la a y'a sɔrɔ an bayisetu ko ale ye finiw genge kogo la ka kogo masiri ciden ye ciden jɔra da la ko inna lamune basu bi kisiyatil hiyatani wala al-ahjar cidon ka ne ma cide ko bena kogo fere bɔ ne ma ci ko bena faraw fere bɔ ani sahih bukhari kono kitabul walima babul walima abe asrun nati abdullah ibn umar utara walima du yoro dola abdullah ibn umar nali ya sura tigiya ka so be ke ni fini de abdullah ibn umar ko ali kabare yele mun ka so kono a ko muso de sera made an de sera muso ya ko muso te de sene ma sagira asuru dona seba do tara walima du yoro dola udanna tigi ka so kono abe masirle ni fini awa akwa to nyogo ma kelen yoro min ka surima fini na aya purta ka bola tafatul barita buhari ka sarahu ni asru nunu tafatul barita dro doni ko ka kuma be kuma fula de be fo kata do ko haramu de do ka so kono na masirini finu ye do ko haramu do ko makaruhu donc de lawde bala ani fana ni wa suratul baqara ni abe fo yasalunaka
ما جاء ينفقون كل ما أنفقتم من خير فللوالدين إلى آخر الآية ميمونة بمهران أكا أسروا ببون كسر باناتي ميمونة بمهران بافو أوا كن نفقتي دو يروفو فلده alama kogo fera bo fonnina alama ewa fara fera bo fonnina na fakati do yoro fule donc la de law de babulo salafu bolo mais ko ni mo mi nyaake ni darwani haaju e basite etala mana ni mo mi nye fini genge aka ewa bon konona la tile de kakala kogo be kala yade iye fini genga la puro fini nkado ini kogo kala ya indere nyogonje basitola ube nene jugu de ba ube yero mi nene de be kogo be sumaya har ni e way dara kerefe kogo sumaya biso e finu genge kogo ina puru fini kado ini sumaya inde ni nyogonje kogo sumaya basite nonuna nunu ni haju ni darurade me ka keni masiri yede uko ode makaru ube haramu doni ka ba wuyo ofo o yo bela pentiri bo ko pentiru ne fo bo minye pentiru ye bashi to lo la me ni ma fen de cede kana pula pentiri sugu minundo ni de se bula kana ke ni ma fen de se bo ko do ko ale tara dugu dola ale sallera uno fe atu kala haladu mi sallu ko fe o yella halaw do ko yala le be sallu ko fe wa ka salli mo ko fe kana salli mo ko fe anko ko fula dola kirendaro iya do bidiya fule togo ya fula de bidiyatu mukaffira wa bidiyatu ghayru mukaffira bidiya do be abi hada maden kafiriya kila bo silami akono comme kaburu batolaw ka bidiya munum beta kaburu jara ka kantigeli kuye ka dama kasi suula aka suwele ku dafale suula ube sujudu bi suuye ube min ka bidiya ye mori gana ya be katimu fe ngosi ulu ye musirike on kafiriya we ni sabati lembe mo minna dankaniya be ebolo konanjia kera ide serala ube tesega konanjia kay me dankaniya bi bula ka barado choko shikana sallu kofe mo kabidiya ba Allah bo silamiya kono sallite sahu ko fe chogoshi mais al bidiyatu ghayru mukaffira bidiya minnate mo kafiriya ni kabaira junubudo na ba tigila mais aka bidiya ma Allah bo silamiya kono ata kafiriya nim bidiya mo sugu ko fe salli silamiya masala de billah jala ni eye dunande salli yoro werete dugu yin kono fo o misirite bidia mumbu bola mu labo silamiya kono jama salli yoro were fanate e bolo ite jama salli bi ale ka kofe salli kama parce que salli be saha kofe mo ka bidia ma labo silamiya kono ayere na yere sallira ka salli be mina mo fana na yere sallira ka salli be saha kofe donc ni bidia mo ni salli yoro were ti bolo ni misirite jama salli yoro site ebe salla ko fe fonna yasru eye moye idonendo mo wero fana nyaabe ede la dinala ninne sallira ne bidia mo ko fe aka salli ma haramu yade min ninne sallira ko fe mo be tromper nay o ba fo niya karasa yire beta salli karasa ko fe o be karasa yire beta salli ni yoro la basi de tuka ko fe sallila abe mo marasa ka mo nyaga ku bila kata bidia mo in ko fe sallima e ka salli nin bida mo ko fe hari na ka salli sahalendo silamiya chiali bala kata dinama e ba toy e kana salla ko fe ba toy ube ni e tara salla ko fe abe bidia mo yire nyaga ka kaba yire la ka nyaga ka sabati aka bidia ka ewa ka sabati aka bidia ka do fara ka bidia ka kana ta salla ko fe parce que silamiya chiali benina donc mo min ka bidia ko fe salli hari na tigi bidia ma labo silamiya kono na tora be dinaka e kana ta salla ko fe
mais ni mogo min yado ne mogo sempulu de ne sallira kofe ne masalla kofe o ate silamiya nafana torasi tala jama sali were timbolo e beta salla kofe mais ni mogo e be lajje de mogo fana be en no mina de ki ladige ko lade ni e tara salliro mi dro mogo be marsano ye o misiri jama be wa chaya ni e ka sababu ye o be bida mogo nu yere be nyaga e kana ta salli doni bon ko doko ale salami la jina ale salal mamido ko fe ko salli fana sallu ube la sara sallu ube salli fana de salli fana salla sara salla ba kambo doni ka kankorota doni mogo ba kamme ko ale gerela la bo ko ewa ala ko qur'ana la ko ciide nyerema kani kambange kana gunda bila hakela ko be chogodi bo ayet della kenini aya minyinte della ni yorola mais minye bangeli yoro ni gundo yoro sunna udedo salli min kanka bange ka gunda sunna dedo salli min fana kanka ewa gundo de salli min kanka bange ko ewa o bange sunna de do salli min kanka gunda fana ka gunda sunna de do bo ni har ni mogo min yire tugu ka salli bange basiti ka salli la me ye sunna de bila ikani tugu ka ke nana ale kanyin kalila ale kanyin kali de labe yoromi asabatira chide mbolo atada tuka hadisa do be akoni chide be salli fana salli ni uduye ube laga sara kana yusminna ahyana ali aya de labe bon yoro de la ko ciden tumbe aya fo watu do lambame kato salli fanala don do la be aya fo ambame ube kato la gasarala abe aya fo watu do lambame wala ona nyogona wakati na tigi yo ke bashi tola me kanake ikalla dai wakati be ni mo tilobe e kanna fanate sonnay ibe gundare mimbe gunda leshir la gunda kana bange me wakati nu awa ni kambora ni aya bashi tala o nyogona sabatira ci de nyere bolo ko do ewa baka ukalla dai ko nulu salira wakati ku bake koni oye toro diskuna fembilawa ona nyogona ni mogo minya kala dai abe toro diskun kono basi tika wala parce que ale ye fendo de ke ciren ka sunna sabatilinte minka anko sunna munya gundande o yere la nyine aya ude aya ismina ahyana le aya o de fora me do ba kede hari ajikaru nunu kumbele mina jikiru ube ewa sujudi jikiru ube nube tahyawula ubu bange o koni mankake wala o yoruni mankake do bo ko mankake do ni ko nyini karani na ko no fenwo fenye ajikaru ye jikiru de sali jikiru yire ulu be gundade ni cide nye fenwo fengunda yorome e ko gundade kano bange ni mena cide na oyede aya ijole wakati nu me o yere ta ki tabolo yede iba ke wakati nu de me minye fenwo fenye ajikaru ye jikiru nonunde ibo be gundade kano bange parce que o bangeli doni ke ba ko damado be ni sorola yere jira be ni sorola abena ke yere jira kele fulan na ibe mugo wasu ni ebe mugo kerefe eba ke ka ewa uruku jikiru bange iba le kerefe ba wasu ube sujudu jikure bu bangene min be nyogon kerefe ba wasu ube e kattahi Allah ba ibi jikiru bange wasu janko ni be mikoro de la janko ni e alimame be mikoro de la ibe mugo tesbisu donc ajikaru nono ube ulu gundade kana ulu bange subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk alido jabi jimi be bo musola na nyogona foli malu yakobo la me atenya foli ko inna la yastahi min al haqq alate malu ya cinya bangalila no semunu ko do ba fo ko malu ya te dina la aya ko te afo choko nyumay ika fo inna la yastahi min al haqq
jimi mbo musola ba fu urtubatil mar'a ube infirajat o juisugu doni ko kanyon soso bade bala ji atebo sugune boyorola abe bo denso de la o juisugu doni ko abe bo denso de la abe muso do soro muso do kanyen kale nana nere malaka chaya follow ye nyogon soso esiga ji seneyale no be ji so bilendo kuma sabatile nya yira ji seneyale ndo o ji sugu atebo sugune boyorola be bo denso de la ji seneyale ndo na donna fini yoromi ube na donna farikolo yoromi asobilente foi tala ina bese ka salli o dona bo fulana ji seneyale ndo o sabatira o de kakene eska ji mbe salli jinya o ji sugu na bora musola abe salli jinya ba sosolina no fanala suron tun ko bune usemini do ko te salli jinya me bun usemini te buntemia de do buntemia ka kuma fula be jina al ikhtiyarat fil ikhtiyarat aka kitabu do be fil ikhtiyarati ako jinde salli jinya ibn taymiya me aka kitabu majmu' fatawa ako jin abe salli jinya jamhuru tarafa min fa atara jamhuru ka kuma fi ola me bunu seminu baka jin seneyalende do akomi abe salli jinya jin seneyalende akomi abe salli jinya wala ko do ya dambi kata le mayire ko ale ko jin te salli jinya ko ayu tiguma ka kuma de famu ale ko aseneyalende do ani ate salli jinya kuma kelonte me abe salli jinya kuma sahale nyode ni jin bora musola aseneyalendo o kakene fulana e munye yala be saliji chuma te saliji ya sosoli be bunu semino ko ale doni ko mi yere min ko te saliji tiya doni ko batte men na ibn hajam o ko te saliji tiya yalqtiyarat fiqhiyya buntemia fana semberala ko ate saliji tiya me majmu fatawa jamhuru ye min fa sembera ola ko be saliji tiya donc kuma sahle jimbe saliji tiya be bunu semino ye min faraka fo na ya soro jin kera muso doma komi bana wakati be abe muso min nofe ni jin dumera be muso min nofe wakati be e ka kiri be ke comme al mustahada salli wakati ibe salli jita len ko be fokato salli fengo fembe boyila silamia saria jera ko te ka salli jitya wala ntumbe tembe uke ka ninde fo kunun ka dersu kunun ka fatawa yorola bon comme gomi ke tumbe haramu bara de la e ka bara tunye e kan nafulo soro haramu de haramu bara yen nafulo haramu bara itumbe de la kan nafulo soro bo ina na iba fe katube ka bola ikan ka ke munke na ya soro itumbe haramu bara mina itunta do de ko haramu do ni tubu nani ma na folo imboliti ika wa man antaha falahu ma salafa parce que iriba yorola ala ko ni mo min ni riba wajuli nani ma ko haramu ya lendo etunta do yake me ya dabila min temena ibolo haramu min temena lo kasuri tado ala ko yitai na tigi tunta do ko haramu do ay minum bara o ko fe anana do ko haramu do abe tubi ka bola de men na folo imbole abolo otaka me mugo mi etumbe haramu bara inke wakati mi yere bado chonni nya haramu de iye ala de soso kake min ni ala nya siranya nani dusukun kono wala ani limaniya ni tubira doni ko nyuma ye munye ikan na folo imbo ibolo ika do hera siraw do ika kisama me bul qaymu be kuma do foya amporta bala kosobe akum mugo min alayna folo bara haramu da tun mbado ko haramu yere do de men ni atubira sanana fonye nanko ewa ika tubi iben na folo mbe boy bolo de balo chogo wore tale fona bolo ni alama faraka na to haramu na de parce que ba fo ni ne ni na folo bo ne be balo chogo de wala bun qaymu ko ola amba fo tigiye
donc hakke min ni ewa ika wajibi dulolembe hakke min na ube ka mananku o tan na folo na ato iki renyinola ika hakke tom ire bolo minni ika balo e ube minni mananku e botala ato e babo e bolo pour anka tigi kanu kata tubuma ambe ninde fo atigi ka kibari yalla